Voilà, Abu Safune do Jabira, Bangeba do Jabira, Ibija, Kasimu Lamine Konate, Bismillah, Abdulaziz Maiga, Anga Fulibi, Tabarikala. Abu Safune, mi awekado ansi kunyo kunafuni, Kirajantama Abina Dabo, Koroto Kujugo Bina Niguajoy, Abina Nonde, ni awekado Shukura, Oyesuma, Abana, Tabarikala. Abu mi awekado Umaru Ungwiba, Umaru Ungwiba, Akumambe Sebe Mono Sebe Minangwa Mako. Soir de Bomoko akembe ka fasiri minga kono ode ka jira ka fo nyogonye belebele Abu Safune ko de koni fenye femi no obulo dara nyogonye belebele imbe talike munga accord mimbe nangwa mako accord d'Alger si basa be min no fe abe wati jambo premier ministre abe kado ayajira ka fo ko atina meble talibi na ke kelekela minungumbe anfe no lube wele ko ex combattant kelekela koro tewa e kado ka fo uluka wulika joko nana talibi na ke deuxième tranche san fla san sabalaba ingono ma batan ani saba 13000 ex combattants ni ala sona ma olu binata o kay awo mfranga moka olu binata tabarikala awo ambi franyo anga ngata Abu Safune akoni ejetemene ke bae ka fo mi nyogonye belebele réunion awikado mimbe ni awa decision bita keneka wuli ka jokembe awikado ode nofe akwa bita like minga ode accord mimbe na be ko accord de paix et de réconciliation minni awikado buluno kera la dula dugu minna be Algérie ko fo akobara numbela jile dabire da kunu akera awikado utkolo klefolo hotel mimbe nangwa mako hotel Radisson bara nunu ni ejetemene ke ko rencontre de haut niveau awikado yanga ka bunko sobe sabu ma yele ko dama ani disubaw ulu de kungembe ka nyu anzoro awikado rencontre bayina akoni ejetemene ke dengoyi maminumbe ni awikado ulu ye anyire ka demana imawi ani partenaire minumbe no lubi demana koka foka tase maminumbe ndi awikado ulu fana yira kele ngono nana ni awikado ambo ulu wele ko ex combattant ulu kama wele le yalma uka awikado chidengere nu abela jile kumbe awikado kene ngono nana akodi strategala ni ejetemene ke bae ka fo ni ngoyi ngumbi talike minga odi ka wele ka joke ka laje an ngalla kana halibi abisika awikado sabati chogomi fere ni de balu bisika tige bisika to awikado kelekela koro nu no lubi wele ko ex combattant olu fana awikado lu bisika ta chogomi ka laje ma hakemi mbena ta garadi jime ni jime okanga di joni ma joni kanga blasira were fe mimbe namba wele ko DDR abetalike awikado usrafe akoni ya laje ni nyata ko fulana de ni nyonye bilibili la hutani awikado anywana kake anga jamana ngonnana accord d'Alger ko imbela jilebe munun odika dawre te koy ka fere ani dabalike mi mbisika to awikado mawbi nywan fomya ambisika nywan la soro ben ani kelenya sika sisi anga jamana kono chugomi akodi strategala mi yeshugal ko kala maiga aye be fo ka be wal nyumando ka be bismillah nini haklina indi ayajira ka fo minye mali ya awikado san 2012 yalsa fulka joni chesuru bisika ke be ni kelenya bisika na ani wulika joke ni ngonu ndo bi awikado lu bara bisika nyesoro chugomi akodi kama ni fenfen fleni ni yefenye femine awikado aunganga wulika joke yalsa abara bisika bala chugomi accord d'Alger aliye awikado fembaye transition bulu yalsa minya halibi jamana kono de on kaseka faranywanga kadu dakele fe ni kabo dakele fe ako premier ministre ayajira ka fo minya awikado accord d'Alger sirafe wulika jo chama awikado okera bara chama mbe okera nyeto chama mbe olukera ode strategala minya awikado 45e session mimbe talike awikado CSA o sirafe mali gouvernement ku yajira ka fo minya awikado wulika jo folo no ye ma folo ye ulusugandili ma bata ani sababonyongo o bara obike o fora chugomi awikado bara numbo chukele ndila o kama akako awikado ma bata ni sabab folo baningo minya awikado tani sabawere o bina sugandi no ye ma bata ni sabaye awikado sabalama mimbe no lubeka na bara binake usrafe ako mali gouvernement abeka wulika jo ani chesiri bedeke kalabe o sawati mimbise ka to wali aminu fleni na meka fo awikado o bara o biseka ke awikado bara sabati leunye ako mali army ka faranywanga abeka ke kelenye ka damine fo minya awikado kidal fo awikado tawdeni bela jile ka ke kelenye ka gukulenye awikado no ye mali ka larawe ka lete jugo biseka bwala chugomi awikado o bara olu de bulu daledu o kuma na minya awikado sema luka mamimbe ale kuma chama vo wati temeno na sema era tola minum be jigiti kuma minum go lufo ministre mimbe na nye shirimbe ni ngo bela jile man no ye colonel awikado majore no be Ismaila wage ko fo ale fana ye discours ta kenenga ay fen jama vo mimbi talike nyeta siraka mimbi talike jamana baskili siraka ako mali tola
Algérie tola ambassadeur min be na be Mali kono ya ale fana kuma na ma ɲɛ k'a fɔ ko in den voya bɛɛ den bɛ olu de ma ale fana ye fɛn caman fɔ min bɛ tali kɛ jigitugu sira kan min b'a jira k'a fɔ Accord d'Alger a bɛ fɛ an bɛɛ bɛ fɛ a ka bila ba la nka fiɲɛ minnu bɛ yen ani hakilina minnu bɛ yen a tɛ taa fiyewu f'an k'olu fɔ ɲɔgɔn ye fasirikɛba n'o ye Awai-Kado Umaru Ongoyba ye soir de Bamako kɔnɔ bi a y'a jira k'a fɔ ko baara ninnu minnu filɛ nin ye k'u nun donna Awai-Kado kunun kalo tile fɔlɔ san 2022 wa baara ninnu bɛ to sen na fo kalo tile 5 n'o ye utu kalo ye san 2022 ni Ala sɔnna ma min ye Awai-Kado hakili jaka bɔ mirina ɲumanw min bɛ se k'a to accord in bɛ bila ba la Awai-Kado o de ɲinitɔ filɛ wa rencontre min don rencontre de haut niveau o de fana don Ala k'a ni sababa bɛn soir de Bamako nin y'u ka fasire Abu Safunɛ Jara Umaru Ongoyba o ka bidon bɔli i bonya b'a la ɲɛma bɛ dugawu de kɛ Ala ka jamana halibi Ala ka a kolosuma amina ya rabi kɛlɛ halibi Ala ka sabati jamana in kɔrɔ ya rabi n'Ala sɔnna a bɛ ɲɛ o an ka taa o kuma n bɛ n bolo don a bɛ ɲɛ n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko Palerto Palerto k'a dɔn k'a fɔ nin ye Sidiki Kone ale ka sɛbɛn don a ko i k'a dɔn k'a fɔ Paris Bamakɔ alerte ou bien Palerto alerte don donc alerte i k'a dɔn k'a fɔ Sidiki Kone a ka sɛbɛn don a ko i k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔ Paris Bamakɔ a k'a dɔn k'a fɔ ni gɛlɛya tɛ fila ye an bɛ waati min na komi bi tension hali bi ko a bɛ ka monter cogo min a bɛ ka monter o cogo la kuma min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Mali autorités la kɛrɛnkɛrɛnnenya transition a ɲɛmaw k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ don tɛmɛnenw na jamanikuntigi min bɛ yen ni o bɛ faransilakaw cogoya la n'a cogoya ko Emmanuel Macron k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ anw ka transition ɲɛmaw la miiri qualification fosi la ni a ma o ta ka anw ka ɲɛmaw k'u sɛgɛrɛ i t'i miiri k'a dɔn k'a fɔ kuma cɛjuguw si la n'i k'a dɔn k'a fɔ Makɔrɔ a ma o ta ka anw ka maaw k'u sɛgɛrɛ kuma in k'a dɔn k'a fɔ ninnu y'a jira k'a fɔ ko Makɔrɔ a bɛ k'i jɔ jɔyɔrɔ min na a k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan min bɛ tali kɛ colonisation la colonisation i k'a dɔn k'a fɔ ko o waati o tile o banna Makɔrɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ hali bi a bɛ ka baara kɛ ni hakilina min ye o ye colonisation hakilinaw a bɛ ka baara kɛ ni o ye a bɛ ka baara kɛ i n'a fɔ ni Mali ye ale fadugu dɔ ye a bɛ ka baara kɛ i n'a fɔ ni Mali a ye ale facɛ dɔ ye o kuma i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamanikuntigi Faransikaw ka ɲɛmaa in na a bɛ ka hakilina min bɛ a bolo nin waati na i k'a dɔn k'a fɔ ani anw ka jamana ɲɛmaaw ko u tɛ ka taa u tɛ ka don da kelen fɛ mɔgɔ tɛ da kelen fɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamanikuntigi Faransikaw ka jamanikuntigi la a ye taama dɔ boloda taama min k'a dɔn k'a fɔ ni a y'a kɛ Cameroun i k'a dɔn k'a fɔ ka taa bila Guinée Bissau la kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ Guinée Bissau ni o bɛnna juillet kalo a tile 28 ma i k'a dɔn k'a fɔ o taama in senfɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamanikuntigi Makɔrɔna i k'a dɔn k'a fɔ ko kuma porokotolen caman de bɔra a da kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ka ɲɛsin anw ka jamana a marabaaw ma parce que ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ nin kɔrɔfɔw senfɛ kɔrɔfɔ cɛjugu min i k'a dɔn k'a fɔ ni Makɔrɔ ni a y'o fɔ o kumaw senfɛ i k'a dɔn k'a fɔ Makɔrɔ ni a ye kuma cɛjugu caman de ta ka anw ka jamana in sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ Makɔrɔ a fujeni yɔrɔ ti dɔwɛrɛ dɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ kabini waati min na i k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamanaden bɛɛ lajɛlen ye assise nationale kɛ n'an farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ transition kuntala la a ka jan dɔ ka fara kan walasa i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya minnu ni a bɛ jamana kɔnɔ anw bɛ se ka bɔ o kɔnɔ k'a sababu kɛ transition maaw ka o baaraw sabati cogo min na Seriba ka fɔ la waati min na i k'a dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔdenw ni an bɛɛ lajɛlen jɛra ka nin hakilina in ta i k'a dɔn k'a fɔ nin kɛra hakilina min ni a ma bɛn Makɔrɔ ma wa a ma bɛn a Makɔrɔ a n'a a jɛɲɔgɔnw ma i k'a dɔn k'a fɔ hakaja senkɔrɔjugu minnu ni olu bɛ jamana in kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ a bɛn tɛ olu ma koyi kuma Makɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko kunnafonidilaw waati min na ani u ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan waleya min ni a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ Guinée Bissau a ye kɔrɔfɔ cɛjugu caman de ta ka anw ka jamana in sɛgɛrɛ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ hakilina cɛjugu minnu ni olu bɛ Makɔrɔ na f'an ka duwawu de kɛ koyi u ti dɔwɛrɛ dɛ Makɔrɔ a b'a fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ Makɔrɔni a bɛ wele ko fitinɛ Makɔrɔni don anw ka jamana in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ kabini waati dɔ la waati min na i k'a dɔn k'a fɔ Faransilakaw ni u ye u cun ni anw ye o kuma i k'a dɔn k'a fɔ anw ye an bolo bɔ i k'a dɔn k'a fɔ dɛmɛba jɛkulu wɛrɛw nɔfɛ minnu ni olu bɛ wele ko Rusilakaw olu bɛ anw fɛ yan walasa i k'a dɔn k'a fɔ ka se ka anw ka sɔrɔsidenw ka u jo o baaraw bɛ sen nka n'a taw ta i k'a dɔn k'a fɔ Makɔrɔ ni u da balalen bɛ fɛn min na u tɛ dɔwɛrɛ ko Mali autorités taa mɛ mercenaires cɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko wa ko don nataw la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ o mercenaires la olu na faliwalew ta i k'a dɔn k'a fɔ ka jamana kɔnɔden dɔw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ Makɔrɔ a b'a fɛ ka siyaw ka an bila ɲɔgɔn na siya kɛlɛ a b'a fɛ ka don anw ka jamana in kɔnɔ u ti dɔwɛrɛ dɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko Makɔrɔ a kuma a dabara sinsinni bɛ fɛn min kan
de k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ nin mercenaires minnu ni olu filɛ Mali la yan i k'a dɔn k'a fɔ don nataw la ninnu bɛna fitinɛ jugu de wuli kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ ka siya dɔw fa i k'a dɔn k'a fɔ ka siya dɔw ka olu lakana parce que b'a ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ Makɔrɔ a kɛlen bɛ ka nin kɔrɔfɔ cɛjugu bɛɛ lajɛlen ta ka anw ka jamana ka autorités sɛgɛrɛ waati min i k'a dɔn k'a fɔ Makɔrɔ a ye nin kɔrɔfɔw fɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko an ka autorités u ye a kɔrɔfɔ mɛn wa i k'a dɔn k'a fɔ u ma a bila da girinda la dɛ u y'u wulila k'u jɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ propos diffamatoire Makɔrɔ a bɛ k'o ta ka anw ka jamana k'a sɛgɛrɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko il condamne avec la dernière rigueur u ti dɔwɛrɛ dɛ Makɔrɔ a kɛlen filɛ ka kuma min fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ a yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na union internationale k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Makɔrɔ a ka nin kuma cɛjugu la bin min ni a da kelen filɛ k'o tigɛ k'a ɲɛsin anw ka jamana ma a ti jɛni a ye bi a ti jɛni a sini Makɔrɔ a k'a dɔn k'a fɔ ko anw ka jamana souveraineté bɛ anw ka jamana kɔnɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana kɛlɛkɛ masa jamana kɔrɔ don kuma ye k'a dɔn k'a fɔ Makɔrɔ ani a jaw a kɛlen filɛ ka kɔrɔfɔ min fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama k'a fɔ ko Makɔrɔ a bɛ ka nkalon min bɛ tali kɛ ɲinjuguya la a bɛ k'o ta ka hakaja ka anw ka jamana k'a sɛgɛrɛ koyi Makɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ Siriba ka fɔla ni o ye Sidiki Kone a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko jamana dɔ bɛ yen ko Wuranda lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko tubabuw ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min ni o bɛ wele ko génocide Wurandais o nana dɔ i k'a dɔn k'a fɔ olu ka jamana kɔnɔ a sababu kɛ nin kuma kuntanw ni nin kuma kalantanw olu ta ka jamana kɔnɔdenw ka maaw bila ɲɔgɔn na kuma i k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ badenya sinjiya a bɛ anw ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ etini o caman bɛ anw ka jamana kɔnɔ hali ni a gwɛlɛyara cogo o cogo i k'a dɔn k'a fɔ ko anw bɛ bɛn an da la yan kuma Makɔrɔ ko a k'i dabɔ anw ka Mali ko la Makɔrɔ a k'i dabɔ anw ka diɲɛ ko bɛɛ la min bɛ tali kɛ Mali la ko Makɔrɔ ko a k'i dabɔ a la bi a k'i sen fila ka bɔ anw ka jamana Masiri filɛ nin ye Katibili Soburu Jaburu awɔ Makɔrɔni kɔni ani foyi man kan dumuni kɔ ni Ala cɛ k'a ta dɔrɔn k'a ɲimi ayiwa ɲɛma i ka dɔn k'a fɔ Fasiri filɛ an ye min mɔ alerte kɔnɔ hala monte cogo man ɲi ale ka sɛbɛn don hala monte cogo man ɲi ko Soburu Jaburu don awɔ e ɲɛ t'a kunkolo la fitinɛ kunkolo balawu kunkolo de bɛ nin cɛ in kun ni Ala cɛ no petit le petit là an bɛna ni est ce que an ma ale ka a ka haramuya ni e n'a ka sɛ t'a bolo dalen tɛ wa a tɛ ka na yan sisan walayi ni Ala cɛ Makɔrɔ tɛ se nin la a ye farafinna bɛɛ don ɲɔgɔn na ni den kun don a ka se yan a ka attention tubabu bɛ se karate la dɛ e bɛ se o la ne bɛ se min na tubabu bɛ se o la karate wa ta ye jijukɔrɔ kɛlɛ u bɛ se karate la dɛ n bɛ finfin sura a kan sisan a bɛ kɛ farafin ye sisan suite k'a bɔ jɛ tubabuya la k'a kɛ fɛɛrɛ mana bonya cogo cogo fɛɛrɛ b'anw kɔnɔ koyi an ka fɛɛrɛw c'est mal exploité de o de y'an ka problème ye c'est-à-dire an y'an ka fɛɛrɛw exploité contre nous-mêmes o de y'an ka problème effectivement o de le petit blanc a b'a ka calculs n'a ka fɛnw bɛɛ kɛ pour que a ka jamana n'a yɛrɛ ka peuple o ka se ka lafiya mais nous an b'an ka calcul n'an ka fɛn bɛɛ kɛ solomana fɛn b'a bolo a ka sigi a sen tigɛ kɔrɔ i ye kuma faamuya o de ye anw ta ye karisa ye n sinamuso den a kana kɛ fɛn ye aw tɛ tubabu la ayi olu ci ka ca o ma bon an b'an ka temps bɛɛ perdre o fɛn misɛnninw de ɲini na et c'est des choses a ti ɲɛ o i y'a ye wa voilà mɔgɔ tɛ se k'i to fɛn dɔw la ko dɔw ka ɲɛ sɔrɔ a ka gɛlɛn i y'a faamuya an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye Ala ka jamana in basi an ka fɛn kelen min kɔni don dɔrɔn i mana fɛn o fɛn min kɛ bamananw ka kuma don i banako t'a la a mana fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ dimɔgɔba bɛ dɔ kalama la ça c'est vrai i b'i ta ɲininka nka masa in ɲɛ b'i la n ko de don ça c'est vrai Ala ka nisɔndiya Abusa fana n'an bɛ taa an bɛ se min ye nouvelle horizon n bɛ n tɛgɛ da ka jaw nouvelle horizon kuma bɛɛ Toguna A Traoré a b'u min ye awɔ i k'a dɔn n'i ye Faransi président bila anw ka awɔ i k'a dɔn Algérie an jɛɲɔgɔn Algérie jamana awɔ i k'a dɔn u bɛ farafinna ko fɔ ne bɛ awɔ i k'a dɔn olu ka ɲɛmaaba ne b'ale ka baabu dɔw n b'olu maana yalisa mɔgɔw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la ɲɛma in ye jɔn ye Abdelaziz Tebboune i k'a dɔn k'a fɔ a ye ɲɔgɔn ye belebele a y'o kɛ min ye conférence de presse nationale ani a ka kunnafoni dilaw a y'olu de wele a n'olu bɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ cogo min a ko kuma na o kɛnɛ kan min ye awɔ i k'a dɔn Abdelmajid Tebboune a kuma na président min bɛ yen n'a bɛ Algérie tɔgɔ la Abdelmajid awɔ i k'a dɔn Tebboune a y'a jira k'a fɔ min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye belebele min bɛ yen n'a bɛ ani kunnafonidilaw ka ɲɔgɔn ye ko fɔ n'o bɛ conférence de presse dɔ ko fɔ a y'o bolo da o kɛra carré 2 juillet kalo tile 31 san 2022 a k'o de siratigɛ la u ka chaîne de télévision u ka station radio a tɛmɛna awɔ i k'a dɔn caman sanfɛ a y'i kanbɔ jamana faamaya awɔ i ka jamana anw
ka jamana ayi awai kado kuma kan dɔw fɔ ka ɲɛsin anw ka jamana ma nin kun ye waati ye Tebboune awai kado ale min ye Algérie ɲɛma ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ accord d'Alger a kun kun n'a ɲɛ a ko ɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ Algérie de bolo waati de tun don awai kado min ye jamana ɲɛma ye kabiri san 2015 fo kana se an bɛ don min na i ko bi accord d'Alger a bɛ bisi basa min na jagoya ni fin don a k'i da don a la ni ka dɔ ɲɛfɔ a ko de kama nin jɛ in awai kado a nana kuma waati la waati min gɛlɛya bɛ yen kosɛbɛ accord d'Alger k'ale bila baara a ko n'i y'a jateminɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ wele ko groupes armés signataires ani Mali gouvernement bɛɛ bɛ ka bolokɔnɔni si ɲɔgɔn ma bɛɛ ko karisa nɔ don karisa nɔ don o kumana an bɛ don min na i ko bi a ka gɛlɛn accord d'Alger a ka bila ba la i n'a fɔ a bɛ laɲini cogo min sabu n'i ye jateminɛ kɛ ɲɛw minnu bɛ anw kunna bi olu bɛ fɛ ka baara in kɛ cogo min ani awai k'a dɔn min ye awa bamajɔliya tigilamaw minnu ye bolonɔ kɛ sɛbɛn in na a n'olu ka awai k'a dɔn laɲiniw a b'i n'a fɔ u tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ sira kelen fɛ a ko de kama nin parti fila minnu filɛ nin ninnu bɛɛ lajɛlen awai k'a dɔn u kan k'a lajɛ ka ɲɔgɔn lasɔrɔ teliya la yalasa k'o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min u kun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min kan n'o bɛ wele ko comité de suivi de l'accord ale min filɛ nin awai k'a dɔn a ti kɛ la a kɛcogo la bilen a ko kuma na n'a ma ɲɛ nin ko in bi tan de Algérie min bɛ yen n'o ye awai k'a dɔn médiation internationale n'a bɛ olu bolo a ɲɛmaaba min bɛ yen n'o y'u ka ɲɛmaa ye n'o ye Abdelmadjid Tebboune ale kɔni ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna na a ko makun ka dabila olu ka kuma teliyala min bɛ se k'a to awai k'a dɔn Mali a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min Abdelaziz Tebboune Abdelmadjid Tebboune ale yɛrɛ ka fɔ la a ko n'i ye jateminɛ kɛ awai k'a dɔn min ye accord min bɛ yen n'o ye accord de paix et de réconciliation n'a bɔra processus d'Alger n'a bɔra o kɛnɛ kan Abou Safinɛ a ko n'an ma fɛɛrɛ kɛ a ko ka teliya a ko ka bila ba la anw ɲɛ bɛ gɛlɛya fɛn fɛn na Abou Safinɛ ko a tɔ bɛ sinsin de ka da ko a ti nɔgɔya fiyewu sabu n'i ye jateminɛ kɛ Mali ka gɛlɛya in o de kɛn bɛ sababu ye Mali bɛ taabolo min kan o de kɛn bɛ sababu ye bi maa sugu o sugu bɛ mana wuli bɛɛ bɛ se ka na ka n'i da sago fɔ anw ka Maliba in ma o bɛ kɛ dɛ b'o kɛ o man d'a ye dɛ wa o ma diya cɛ in ye dɛ a ti diya ye a ko gɛlɛya in min bɛ anw da la o de kɛn bɛ sababu ye bi bɛɛ bɛ ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka n'i da sago fɔ anw ka jamana in ma n'o bɛ ba Maliba ko fɔ a ko a don an bɛ don min na i ko bi waati dɔ kuma sera maliyɛndenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye a ko n'i y'a jateminɛ ale kɔni ma dɔ wɛrɛ fɔ minan nafolo a yɛrɛbɔkun fɛn o fɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye a kɛra Algérie o a kɛra Mali la o n'an bɛ se ka ɲɔgɔn ye yalisa min ye awai k'a dɔn nin ko ninnu bɛ se ka bila ba la Mali ka lafiya ko o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni labɛnnen don wa ale labɛnnen don wa a baaraw a bɛ kɛ Abdelmadjid Tebboune Algérie ɲɛmaa don a ko terrorisme min filɛ nin ale kɔni maa dɔw de bɛ yen minnu b'a kɔrɔ n'u kɛn bɛ ka tasuma don a kɔrɔ fan dɔ fɛ ka wuli ka jɔ kɛ awai k'a dɔn u ka fɛɛrɛw de don an'u ka stratégies de don yalisa min ye awai k'a dɔn u yɛrɛ bɛ se ka balo sɔrɔ a ko kɔnɔ cogo min k'u bɛ ka baara in kɛ ni o sira de a ko de kama ale bɛ don min na i ko bi u bɛ maliyɛnw wele maliyɛndenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ u ka awai k'a dɔn wuli ka jɔ kɛ ka labɛnw bɛɛ sabati ka kuma di fasodenw ma ka wuli ka jɔ kɛ kalataw ka labɛn teliya la ka wuli ka jɔ kɛ sariya sunba min filɛ nin awai k'a dɔn o ye constitution ye a ka lajɛ teliya la min ye awai k'a dɔn Mali ka bila o minɛn kɔnɔ baaraw ka kɛ a kɛcogo ɲuman na a y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye nin ko in bɛɛ bɛ kɛ Algérie min bɛ yen ni minɛn di b'a ma bi k'a fɔ ko Algérie de awai k'a dɔn ko in bɛɛ lajɛlen a lafasaba ye accord d'Alger k'o de kɛn bɛ sababu ye awai k'a dɔn jamana dɔw bɛ yen u sɛbɛkɔrɔ funtenilen don wa a bɛnnen t'u ma bi a bɛnnen t'u ma sini a ko n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ale bɛ min fana fɔ siga t'a la koyi min ye awai k'a dɔn Mali kɔnɔ binganni waleya min taara ka ɲɛsin Algérien dɔw ma ko a kana kɛ maaw ɲɛna ko a dossier bilala dɛ a dossier ma bila dɛ wa a bɛ taa fɔ a dan ko ka sababu kɛ enquête minnu kɛra enquête y'a dɔn janfajugu min donnen don awai k'a dɔn jamana ninnu kama maa minnu gɛn bɛ nin sababu ye ka enquête bɔra a kalama wa ni Ala sɔnna ma ale b'a sen k'a s'a dan na a ti mɛn ko bɛ da kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ ko kalama fasiri filɛ min ye awai k'a dɔn Tuguna a Traoré Nouvelle Horizon Abou Safinɛ nin y'a ka fasiri ye i bonya b'a la ɲɛma i ka dɔn k'a fɔ Nouvelle Horizon n'i y'ale bila ni kumakan minnu fɔra ko Algérie ɲɛmaa y'a fɔ kelen don kelen tɛ dɛ bon problème ye nin de ye ça fait il faut k'an ka hakili to an yɛrɛ la parce que le problème c'est quoi tubabu Macron filɛ nin ye dɔ y'a sɛbɛn c'est vrai manipulation sira fɛ réseau sanfɛ a ɲɔgɔn tɛ yen diɲɛ kɔnɔ faransi n'a ka makɔrɔw ɲɔgɔn tɛ yen c'est à dire Algérie ɲɛmaa ka kumakan ninnu ni fɛnw a y'a bana mini yɔrɔnin kelen k'a la taa o fanfɛla la kabini dimanche fo bi an maliyɛnw yɛrɛ dama an bɛ ka ɲɔgɔn buruja an bɛ ka Algérie buruja an bɛ ka ko bɛɛ kɛ k'a sɔrɔ anw yɛrɛ ka ɲuman don fo anw yɛrɛ de ka sɔn k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma vraiment ça fait ces gens-là sont forts en manipulation ils sont forts anw ɲɛ t'u la quoi
an ɲɛ t'o la. Ala ka ni sababa bɛn. Amina bisimila an ka taa. Ami. Ɲɛma i ka dɔn k'a fɔ ne bɛ n bolo don. Ne bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko le soir de Bamako. Bisimila. I k'a dɔn k'a fɔ nin ye El Hadji Mahamadu Gaba a ka sɛbɛn don. A ko di. A ko i k'a dɔn k'a fɔ an da bɔra kɔrɔfɔ kelen min na. Kosɛbɛ. Olu bɛɛ lajɛlen ye kelen ye. O kuma o de la bamananw b'a fɔ ko. N'i ma ɲɛ kɔlɔ janfa kɔlɔ ale sɛnni kɔ. I k'a sɛnni k'a fɛrɛ dɛ. A fɛrɛ dɛ. I bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ Guinée Bissau ale masakɛ la. N'a cogoya ko i k'a dɔn k'a fɔ Guinée Bissau masakɛ. N'a cogoya ye Umaru Sisoko. Umaru Sisoko don sa. Bala. U y'a tɔgɔ in kɛ dɔrɔn Umaru Sisoko don. Nin ye anw ka Sisoko la k'a dɔn. An bala in ye dɔgɔ de ye dɔrɔn balo an bala de ye tɔgɔ de an balo. An balo. O kuma i k'a dɔn k'a fɔ Umaru Balo de don. Abi balo de. Umaru Sisoko yɛrɛ ka fɛn an balo. Umaru Sisoko don. A ba de y'an balo ye. O de kama u ye ba in tɔgɔ d'a kan. An balo. Ayiwa. Bisimila. O kuma i k'a dɔn k'a fɔ Umaru Sisoko an balo. Kosɛbɛ. I k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ jamanakuntigi Faransi ale ka taama tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ. Cameroun ni Guinée Bissau. Ka taa se k'a dɔn k'a fɔ Benin ma. Min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin masakɛ in na. Kosɛbɛ. K'a fɔ ko a fana a ye conférence de presse u ye a dɔ kɛ. I k'a dɔn k'a fɔ caman na ni k'a dɔn k'a fɔ ni masakɛw taara yɔrɔ dɔ la. Min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidilaw la olu ni u bɛ ɲɔgɔn ye. Ɲɔgɔn ye senfɛ. I k'a dɔn k'a fɔ ko nin dankɔrɔba in k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Guinée Bissau a masakɛ ye. Kosɛbɛ. O ye Umaru Sisoko ye. I k'a dɔn k'a fɔ Umaru Sisoko an balo. I k'a dɔn k'a fɔ ko a fana ye kuma porokotolen caman fɔ. Min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO o nasiraw kan. A ko i k'a dɔn k'a fɔ journaliste dɔ o ye ɲininkali busamisɛn guwan a la. A ko i k'a dɔn k'a fɔ u ka lajɛrɛ min ni a kɛlen filɛ nin ye. Walima i k'a dɔn k'a fɔ Macron a kɛlen filɛ ka taama min kɛ aw ka jamana in kɔnɔ. Hakilila jumɛn bɛ aw la walima a ye mun fɔ nin ko in sɛbɛn. Ko i k'a dɔn k'a fɔ olu ma dɔwɛrɛ fɔ dɛ. Min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ force dɔ u b'a fɛ k'o sigi sen kan. Min ni o bɛ wele ko force anti-putschiste. Awɔ minnu bɛ n'u pɛrɛlen don coup d'État kama a na kɛ fanga don min kɔni labɛnnen don k'olu kɔnɔ. Ayiwa. Ka coup d'État k'olu ɲɛbila ko a kana kɛ yɛrɛ. O fanga in de don. Ayiwa. O kuma i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ nin dankɔrɔba in na. Nin bɛɛ b'a jira k'a fɔ ci tɛ farafinna ɲɛma ninnu na. Walayi ci foyi t'u la. Hamina ko ɲuman foyi t'u la. N'i y'a ye coup d'État bi kɛ c'est que fɛn dɔ de kɛra o de b'a to coup d'État bi kɛ. N'o tɛ ni maracogo ɲɛna coup d'État bi kɛ yan. Yanni u k'a fɔ ko force anti-push a ye force anti-manchement sigi dɔrɔn. A y'o sigi. Minnu bɛ manchement kɛ n'u y'a kɛ anti-corruption. Anti-corruption. A y'o sigi. Mauvaise gouvernance. Voilà. Ni min ye jamana ladon ko juguya n'i m'a kɛ ka ɲɛ o force ka wuli ka n'i nɔfɛ k'i ta cɛw ka taa n'i ye ka élection kɛ ka jamana wɛrɛ sigi. A b'o de kɛ. A banna. N'an m'o kɛ ko force anti-push. Ni jamana marabaa ninnu yɛrɛ kɔni vraiment moi je ne sais pas. O kuma i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ Guinée Bissau a jamanakuntigi la i k'a dɔn k'a fɔ journaliste kɛlen k'a ɲininka a ye nin fɔ koyi ko i k'a dɔn k'a fɔ ko CEDEAO yɛrɛ bɛ labɛn la CEDEAO bɛ ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabati don nataw la min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ u na force dɔ bila sen kan maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni u ye coup d'État kɛ a i k'a dɔn k'a fɔ ko o force na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ CEDEAO jamanaw kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ka coup d'État kɛlaw i k'a dɔn k'a fɔ ka coup d'État kɛ olu fana la o kuma i k'a dɔn k'a fɔ ko nin hakilinaw bɛ sen nɔ wa k'i k'a dɔn k'a fɔ ko CEDEAO u bɛɛ ka nin hakilina in labugun koyi min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin jamanakuntigi na n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ Umaru Sisoko ye Umaru Sisoko a ko i k'a dɔn k'a fɔ u tɛna jɛ ni a ye bilen i k'a dɔn k'a fɔ coup d'État a ka kɛ fɛn ye fɛn min k'a dɔn k'a fɔ ni jɛ min kɛ ni a ye a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ 21e siècle kɔnɔ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ o ye waati ye waati min i k'a dɔn k'a fɔ ni coup d'État man ka kɛ fɛn ye bilen ko maaw kan ka tɛgɛrɛ fɔ min ko i k'a dɔn k'a fɔ a ko a y'a fɔ jamanakuntigi Faransi kaw ɲɛna a ko ale ko Faransi président ma i k'a dɔn k'a fɔ jamanakuntigi a bɛ sɔrɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ a ɲɛdɔn bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn jamanakuntigi a kan ka sɔrɔ cogo min na o kuma jamanakuntigi a kan ka sɔrɔ ni kalata occasion de kuma i k'a dɔn k'a fɔ ni o occasion ni o ti di i k'a dɔn k'a fɔ ko maaw b'a fɛ ka kɛ jamanakuntigi ye walasa i k'a dɔn k'a fɔ u ka sigi i k'a dɔn k'a fɔ fanga kunna cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ ko o ye taabolo min ni CEDEAO tɛna jɛ ni a ye ko n'i ye CEDEAO ta k'a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko CEDEAO ka hakilina a n'a ka miiriya ti dɔ dɛ min ni a bɛ wele ko coopération internationale entre les États membres jamana minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ CEDEAO cogoya la i k'a dɔn k'a fɔ coopération dɛmɛ ani dɛmɛ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ se ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na sɔrɔ sira kan i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ wele ko stabilité ani paix CEDEAO k'a dɔn k'a fɔ olu ka baara y'o ye CEDEAO ka hami y'o ye i k'a dɔn k'a fɔ maa caman ɲɛna k'a fɔ ko CEDEAO sigikun ye wariko dɔrɔn ye ko CEDEAO sigikun tɛ wariko dɔrɔn dɛ CEDEAO sigikun ye ka fangaw fana u kɔlɔsi i k'a dɔn k'a fɔ coup d'État minnu ni a sanga wulilen filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ko don nataw la u bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kan ka tigɛ min bɛ wele ko force anti-pushiste o ti dɔ wɛrɛ dɛ o ye ka i k'a dɔn k'a fɔ ka sɔrɔdasi jɛkulu dɔw fana bila sen kan CEDEAO cogoya la minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye coup d'État kɛ u ka jamana
jamana kono fana si jagulu fana bina olu walon ga boy mai ka do afako ube ko hakila kan ka bugu sira wo jamana ni nyanje hakila mi fle jamana mi me talge ka do afako jural sula olu ye nyinga ne busamze gwandu akui ka do afako kuma ni ayo okaw amunu be ka do afako ni olu fana bu ka constitution tripatrouiller tu dore de munu ni olu bu ka constitution fana taka ba ma yelema ka ke usako na koy sai ka do afako ni aya so ko fanga ku nganga da manda flama munu ni olu ba sama kata manda sama manda nanina kuma ko ana kudeta ke olu fana nawa akui ka do afako okrofo mi no oflida mi be talge ka do afako okrofo jabiti dore de namanya ka fako uye kureta namanya ka fako uye force anti push sigi ka do ka fako fereni dabali bela jele fana bitige wala sa o ka dabla ka do ka fako mi me talge ka do ka fako o yi fenye mi ni o gestion ko ka do ka teme kureta ngela utaka ka do ka fako kureta ngela uta ka do ka fako utina tandi uluma do na tawla sabo ka do ka fako jembe buna kuminga ka do ka fako kureta manga ke fenye mi ni akanga sangora table ka do ka fako umaru sitwo ambalo ale koni Guinée Bissau mzakaye ka do ka fako profondila ka nyinga nuna abeka ngorofo nunu de fo aflede ma jira ka foko do na tawla sida o ba fe ka ne hakila ka bugu aka jamanu ni nyanje ngana jamani munu be ka do fo ne olu be sida o jakulula ka do ka foko fo ndila ko yali ka do ka fo yali o ka o sigi ko amanga o ka force sigi force munu ni olu be wele ko force anti terrorisme wa aflede ni na fo ka force sigi force munu ni ka do ka fo ne olu be fere ni dabali bela jele tige ka sika insécurité ka sika o la kele ye kelenye flana ye muye force ka sigi force mi sika dumini dungo juguya jurugu ni na fo mauvaise gouvernance na nywana ko al oluka miriala kan go force de sigi force mun parce que ka do fa ni kureta ta laje kureta sababu ti dore kureta fa fa ni akara ni wati na iba tro ka foko population de wulila ka bo wa ubora mungama bo ku ti dore soit la mauvaise gouvernance soit l'insécurité ko voilà ko ni situation de mi ba to ko kureta mi yirwa anga jamanu kono o pa tanke ko nu mal furake nunu na ka do ka foko kureta abamandi halu ye anti pushusu sigi halu ye force sigi mi ni abena ke kureta ngela contrôle ko kureta ko abando de farafina tanke ni wale yobe anga jamanu afle aye mi bo so de bon ko kono elaji Mamadou Gaba Angasebelu Abu Safina Jara Elaji Mamadou Gaba amba foka walimando nya awaikado ka fuli la se Jason awaikado toureski ma awe toureski Jason Touré abe Franci abaname Abu Safina halibi ambita ambisi minya awaikado soirée bomoko mbe shoni sikaka Abu eba fo ya kubagindo mune kume ani burama faut éviter des acrobaties ya wagindo ni burama ayo chukodo tumado mami no bi gafe kala na amana girba saka wuli ka to bo boda wera dun te fa wera fe boda te akuma bi cha koyi on est entre les quatre murs là ani o de fuye kuma be ça fait nanglala de ate acrobatie do nge 600 est-ce que ante maso nyini ka aye escalier ni do nyini côté do fait woni do ka boy woni do ka boy en cas de quelqu'un parce que nous acrobatie mi nge ça acrobatie mi nge be bora hata ka camera ni kuye bana blango na bi nere e mi me kal dam ne dam nere namuna mi ne dabla e o dabla o de fana mi me ka kala de na saka jo kuma ka chade mune kuno di algi basara ka bode donna aba ke tugo donna sanna ngabu na mala je sani ga ka girba saka bote parce que kuma do la nga fota nu wati do be ka tina sura de aba sura anyanglo batlo de climatiseur la ya ala kan zabunya kuba ala kan zabunya ala kan kisi ala kan kisi amine rabi abito ka dai jogo kai ko banja hawa abito ka dai jogo yana ka yele lala ma be si jam ni 12e soro Abu Safina ambe kulu Allah chama kulu o do ani soirée bomoko ikado ka fo ale kuma be soirée bomoko la jara akuma na ako awaikado kasajugu wulila affaire mimbe na be talike paramount awaikado affaire no yem marché jugu badoy min fana be marama fe marché min bo ko fo Abu Safina agriba sali abarka buwana wa kasajugu a wulila sabu niye jatemeneke ibai ka fo minyi aunga jamana fama umbi tabulo minga ikobi ukembe ka wuli ka joke ka bulungono nishi madoma nga minye jamana fama uye bulungono nishi Dr Boubou Cissé awaikado ale ko ni wulila ale yi free sabu ale bi fe ka nyefolike min bi se ka to awaikado ko imbi fam ye chugo akoni alaje la ya jara isen bolta ko procureur général min be na be cour suprême kuna no ye awaikado Mahamadou Timboye akoni ale de wuli
ka jokera ka Sumailu Bube Maïga ala ka hinala mandat de dépôt ka o dawka ne ka ta noyi ako de siratigɛ la ye communiqué dɔ bɔ ka bi a kɛra jouer kalo tile 28 tɛmɛnen a jira ka fɔ min ye away ka dɔ chambre d'instruction k'u bɛ kunnafoni di ko min ye away ka dɔ nin ko min filɛ nin a nɔminɛ dɔw bɛ dɔw nɔfɛ crime de faux et de crime min ye away ka dɔ faux et usage de faux a n'a ɲɔgɔnna caman faso nafolo k'i tɛgɛ da ka jaw k'a manger k'a k'i ta ye a ko de siratigɛ la min ye away ka dɔ ko in a sinsinnen don sabu marché min bɛ yen n'a bɛ away ka dɔ anw ka marché dɔ kofɔ marché public ni bɛɛ ko a ma ko Paramount marché in bi tali kɛ min kan min ye loi d'orientation et de programmation militaire ani loi de programmation pour la sécurité intérieure lakana anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔna fɛ i ka dɔn a bɛ boli o de kan a ko kuma na mandat d'arrêt yɛrɛ bɔra nin ko in kɔnɔ koyi sabu kalo tile 25 san 2022 mandat d'arrêt dara away ka dɔn maa 3 bɔɲɔgɔn ka taa se banquier dɔ ma mandat d'arrêt taara ka ɲɛsin olu ma a ko n'a ma ɲɛ a b'o cogo la maa 3 in na premier ministre kɔrɔ dɔ ani maa min bɛ yen ni away ka dɔn o kun ye ministre des finances n'o bɛ docteur Boubou Cissé ko fɔ ale bɛ o maa 3 in na Boubou Cissé a ko ayi ko away ka dɔn ale kɔni na wuli ka jɔ kɛ ne ka jaabili kɛ sabu ko in filɛ a bɛ taabolo min kɛ i ko bi n'i y'i makun away ka dɔn k'a bi cɛ ka k'i kan away ka dɔn k'a fɔ o dun a kuma ka ca kosɛbɛ nin cɛ in a kɔni bɛ jamana kɔ kan wa fɛn fɛn filɛ nin ni away ka dɔn tɔgɔ fɛn bɛ nin ko in na a caman gɛn bɛ SN Bolt ye bi a caman tan bɛ a ko de siratigɛ la Boubou Cissé away ka dɔn ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ ko in na dossier in bi cogo min a ye ɲɛfɔli kɛ o la Boubou Cissé a y'a jira k'a fɔ min ye away ka dɔn maa caman bɛ yen minnu kɔni ye pro IBK ye ancien président a kuma cayalen don kosɛbɛ Boubou Cissé ye communiqué min bɔ a kɛra août kalo tile fɔlɔ san 2022 a ye communiqué in a y'a jira k'a fɔ ko kalo tile 28 san 2022 ko ale kɔni nana ye k'a fɔ ko cour suprême du Mali ale ka dugu k'u ye mandat d'arrêt international k'u ye o da ale ka njayi ko o kumana sa ale dabali banna i n'a fɔ ale ani away ka dɔn ministre kɔrɔ dɔw k'a dalen bɛ olu kan a ko kumana sa min ye away ka dɔn kunnafoni min dayɛlɛ la k'a sɔrɔla o de sira fɛ n'a bɛ tali kɛ away ka dɔn minɛn dɔw la n'o ye affaire Paramount n'o b'o marché ko fɔ a ko nin marché min filɛ nin affaire min don away ka dɔn ko ale kɔni ale hakili sigilen don ale lafiyalen don wa ale bɛ fɛ de away ka dɔn k'a ka hɔrɔnya a n'a ka danbe k'o ko k'u jɛ o kumana sa k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko Boubou kumana koyi a ko kumakan minnu bɛ ka fɔ kuma ninnu ye minnu ye donc ala away ka dɔn k'u ye dossier u y'ale ta k'a tɔgɔ don a la sabu n'i ye jateminɛ kɛ ko in bi fɔ waati min a kɛra 2015 k'o waati y'a sɔrɔ ale Boubou Cissé yɛrɛ kun tɛ nin fansi fɛ ale kun ye min ye k'o kun ye ministère de min de ye ale kun bɛ yen de mais même là-bas on peut manger là-bas bon Paramount bɛ ka fɔ sa on peut manger là-bas mais min ni est-ce que ani nin a ta ale welela la min de sira fɛ wa défense sira fɛ wa waati min na a kun bɛ premier ministre ani défense sira fɛ parce que a ko a waati k'ale kun bɛ min de la mais ayiwa ni ne kɔni ka miiriya la ayiwa a ma wele ministre kan a welela dɔ wɛrɛ kan dɛ ayiwa ni ministre kun don fana kun ni affaire in kɔni don a kuma b'o kan o kuma an bɛ dugawu kɛ min ye away ka dɔn hali bi a jirala k'a fɔ min ye away ka dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen ye a ko away ka dɔn ale nalen ka na ministeriya la premier ministre ani away ka dɔn jɔyɔrɔ minnu b'ale bolo faso in ale ye away ka dɔn soko ni dɔnko bɛɛ kɛ faso in away ka dɔn k'a kuma bɔ faso in k'a lafiya Allah je n'ai jamais cherché à fuir mes responsabilités. Fɛn dira ale ma deli ka i kun bɔ away ka dɔn jɔyɔrɔ min kalifalen b'a la ale ma deli k'i kun bɔ jɔyɔrɔw an ka taa fasirike ba a ko hali bi affaire min filɛ ni away ka dɔn ni awa olu ale kun dɔ minɛna la n'a jirala k'a fɔ ko complot contre le gouvernement affaire in ko de y'ale siran kosɛbɛ jamana taabolo dɔw ɲɛ sabu a waati k'u taara away ka dɔn misigili de jira ale ka du kɔnɔ ka gɛlɛ sugu bɛɛ ta k'o ɲɛsin ale ka du kɔnɔ a ko kuma na o de kama ale yɛrɛ dabali banna ale y'a jira k'a fɔ ko in bi taabolo min kan waati dɔ sera ale k'i yɛrɛ bɔ dɔɔni ka taa ɲɛɲini away ka dɔn yanni jamana ka lafiya nka o n'a ta bɛɛ ayi tungaranke tɛ ayi tungaranke tɛ sɔn de ma tungaranke tɛ kelen ye ale ye SN Bolt de ye tungaranke tɛ a ko kuma na an bɛ don min na i ko bi ko away ka dɔn ale taara jamana kɔ kan k'a to transition ka baara kɛ baaraw ka kɛ a kɛcogo la ale k'i mabɔ k'o taabolo la a ko an bɛ don min na i ko bi min ye away ka dɔn jamana in bi taabolo min na ko ale kɔni ale bɛ se k'a jira k'a fɔ ko Boubou ko je regrette waati min na bɛɛ ni kelenya bɛ ka ɲini jamanakɔnɔdenw ka don da kelen fɛ k'a fɔ ko waati kelen na nin kɛwale de bɛ away ka dɔn o de bɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ k'ale kɔni away ka dɔn ale nimisalen don nka an bɛ don min na i ko bi Boubou y'a jira k'a fɔ min ye away ka dɔn jamana ale ka jamana o ka ɲɛta o ka siniɲɛsigi k'i k'a dɔn o de bɛ ale kɔnɔ ale nimisali kɛra min ye o tɛ min kɛra ale ye min kɛ dɛ
jamana bɛ waleya minnu bɛ ka kɛ sisan Russie taabolo in na o nimisa ka a ko kumana ale ka préoccupation l'avenir de mon pays et le bien-être de tous les Maliens Maliens bɛ ka wasa cɛ est-ce que nin tɛ m'a f'i ɲɛna u bɛ se kumaw la nin tɛ sigisi barabila ye nin ye sigisi barabila ye an tɛ hali kɛ nin kan ça c'est le médecin après la mort là je pense bon ayiwa hali b'a bɛ se ka kɛ nin kan c'est le médecin après la mort c'est pas le moment delu ni fɛnw kan ka fɔ waati mun na olu ti deli tɛ nin kɔnɔ koyi nin ye justification de dɔrɔn jagoya justification a banna waati tɛ sisan ye waati tɛ sisan ye anw ka mandat d'arrêt dara kan wa an b'a minɛ calaw wa Boubou dun kumana dɛ a ko je continue de suivre avec intérêt l'évolution du cours de la transition et ma détermination à apporter ma modeste contribution demeure intacte alors Boubou et inaltérable transition ale kɔni b'u bɛ ka u taabolo jateminɛ wa ale ka cɛsiri n'a ka wuli ka jɔ jamana dɛmɛ sira fɛ ani k'a seko n'a dɔnko kɛ jamana taabolo fɛ hali sini o ma jigi ka bɔ a nɔ la ale b'o kelen de kan parce que kɛbaa ye ɲininkali de kɛ a ko alors question ɲininkali docteur Boubou Cissé viendra-t-il se mettre à la disposition des autorités maliennes ɲininkali to min sigira Boubou nin bɛɛ bannen kɔ nin mamu ni nin dɛsɛ ni nin badiri bɛɛ bannen kɔ yali e bina wa you coming to give me a justice Mali alors Boubou o kɔrɔ ye jumɛn yali Boubou i après mɛ ka segin ka na Mali la wa voilà anglais kan na n y'o de fɔ dɛ y'o de fɔ kɛ n y'a sɔrɔ wa a y'a sɔrɔ o ka ɲi i ma fɔti nin ka ɲi tu es un bon professeur de you come on tu es un bon professeur d'anglais you come on they give and justice in Mali justice in Mali yes I good very good o de do Mamadou Adama Mbengue un véritable professeur d'anglais ni ala cɛ depuis don min ne ka teacher ye n digi anglais na ne ma de kan mais ayi da fana ye dɛ an ka bila dɛ ayi dɛ n ka teacher ye n digi a ko hey you don't touch my mangoes. What do you want? Oh, anglais wa. Anglais do. Moi mangoro ko wati. I don't touch my mangoes. What do you want? Don't me man. Kana maganga mangoro la. Oh, give me some mangoes please. Have you got any money? Yes sir. Mon argent. I have got 10 francs. Look. Alors. Regardez. Look. Anglais te wa. Regardez. Anglais te wa. Anglais do hali n'a sɔrɔ basa len do basa len tɛ nin ye dɛ ni cɛ ka kuma tɛ yan ni kɔmɔ cɛ a basa a dɔw ma mɔ a mɔden nin y'a gɛlɛmu ne fana ka min f'i ye nin ye anglais in bɛ fɔ cogo di sa translation bɛ yen o tɛ sa translate o tɛ jumɛn wɛrɛ dialogue comprehension in question nin ye dialogue de ye dialogue il veut dialogue. Il veut dialogue. Il faut qu'on a. Ça c'est nous les septième anglais ça. Ama jahal ni anglais quoi nous. Anglais tu vois. To me goes please how much in do de binati. Olu ye septième. O de binati. Wa wati fo mbingere jega hal ni magara ngere la mafia mun don touch my mangoes. Hal ni magara ngere la mafia. Nga mangoro la. Mara angata mo be kan kono. Bismillah. Nala sore ka do ka fo mbadu ami do de ke. Hal bi jamani ala ka kolusuma. Bismillah. Amunu be karo wa fo boli me ka bo jamani ngono. Ami do de ke. Ala ka chembaki. Abu Safne ja wati tara ko so ko yi. Amba laje ka ta sugu la telela. Minja awai kado kamali mbiyangere no ya gwagindo anda ka koboy fugula abila mai ati mabi okuma ya gwagindo iba laje ka ambla suku kono telela soni Abu Safune jara M5 RFB ko ka nyunga nyebina ke minya awai kado temene ngo ka boy Abu Safune jara kuna funu bi ande sabu minya awai kado hale ambala kado be ko fana fara awai kado kai fanve anake joya ko do be sena IRD ka lahaliyaw be ani colonel Duru ko sababe minnu fana abina fu te shogali ka kula fana kunafunu caman be colonel Duru sabate shogali ka kula aywa kunafunu te anw dia ne o fie anw dai kalani de sebe ma bo cogo abe karsala abe ka anw to la de anw dai kalani o kuma soni an bɛ sigi kana kuma so kɔnɔna na mɔgɔw garisɛgɛ mana kɛ min ye u b'o sɔrɔ ni Ala ka jɛ ye bismillah
Abu Safina jara kenga iri wasolo yanjigi minye aweka do badri amba fuka wali nyima do sabu minye jakarta muter minye aweka do anga sanili baw ni mutubannu o muter baw abbe bi soro yoro kelen femina o ye badri ka yoroi abbe badri fu ka wali nyima do sabu akembe jigi ye an ye jara koroji akembe jigi ye maliyen ye aweka do fandani nani befe anguru na detail abbe bi soro badri amba fu ka fulin tonni ka lase aweka do gausu ketama alaka ngoyake ka bampeo amerumbe awekado akapedije baingerela no be madu trore ko fo yan fo mu babu amba fo madu refu fa ni chesiri o madu kwa alaka ndo nywanye kwa alaka jigito alaka kanuto alaka jigiyatu nyame kanu afone bembolodo me boni sebembi ni otu akoy kado afo nouvelle horizon demba konte akmana akoy kado afo jere jekulu mimbe ni obewole ko M5 RP malikura ay kado afo mimbe talike bataille la bataille oti dora o kele may kado afo ko obe akono bi parce que ba afo la kado afo M5 RP ni ye jere jekulu mi ni kado afo bela jele me M5 RP bela jele me ado ka sabo ke kado afo jere jekulu mimbe kado afo ni ufara la nywanga ka wuli kajo ka sebeke wala say kado afo Ibrahim Buhari Keta aga fanga abiseka bitomna ni yo jere jekulu tako laje bi ikado afo disiba chama kumbe akono abina fo uluka la nyinu masabati wa mai kado ka fo atama be ulu fujeni debe ikado afo gwela chama ndo nebe toy ngono bi mai kado afo anyema do rebe akaja ikado afo uluko ni da klake ni metalike kado afo uluko ni usembo alaku teka ko kubolo ko kabo alaku parce que ba fola ni ataka laje ame wati mne ko mi bi M5 RP kado afo mami be kado afo ni obe chef de gouvernement na bi no ye docteur Chokel Kukala Maiga ni kado afo ale be toy ngono ay kado afo gwela be ani akatonde do che kerengere nyana kado afo ani mamunu njere ka M5 RP ka sigisiga o dote Kodiba Sidibeye kado afo katase Cheikh Mar Sissoko kado afo ani Modibo Sidibe anga wuli far anga wuli katase madame Sika Jadu Souma ani kado afo Mohamed Ali Bachili akui kado afo mi metalike shinina o bebe utukalo akle sabama kado afo ko ubina conférence de presse belebele bake conférence de presse ndi talika dore kare ndi dore mi me talike kado fo M5 RP hakila jumay nana ni ukeliye ka kre hakila jumay nana ni M5 RP sigiliye o pay kado fo M5 RP i kado fo ko asigle me hakila minga abina fo ko uba fe ko bla o pay kado fo le 3 août no yeshini arabay ay kado fo ko ukeme ka journal su ku wele mi me talike kado fo M5 RP asigrani hakila minye da mo kluka kado fo Mohamed Ali Bachili i kado fo ko uye video kunguru ninge nana kado afo ali koni aye kumata wati mine kado afo ali Mohamed Ali Bachili aye kumata akui kado afo ko gwela be ukato ngorobi sababu ke kado afo kabini wati dola mi me kalge kado afo mi me talge kado afo Chokel Kukala Maiga amanya kafo kuna manya kafo ko ali chef de gouvernement kabini wati dola mi me talge kado afo comité stratégique anyama yala fona be abulo mai kado afo o gwela ube uninywanje mai kado kafo mi me talge uluka kelela mi me talge kado afo kelemi ni ulu ya sabati wala sa Ibrahim Buhari Keta aga fanga bisika dafiri to mina doti dore de ni me wole ko l'injustice kadu ka foko onya me jamani ngono abini kadu ka fo olu ye kala wuli wati mina ni kadu ka fo Ibrahim Buhari Keta aga fanga do min ni kadu ka fo l'injustice onyo nya me akono mi me talike kadu ka fo corruption na onyo nya me akono la mauvaise gouvernance nunu bela jele tableau duguye mu ni olu nyo nya me Ibrahim Buhari Keta aga fanga kono ko mai kadu ka fo o hakina ude na ni M5 RP akreli fo ka tase o fanga o dafiri le na manya ka fo ko o fanga ko o dafiri la kadu ka fo mamunu talime kabla anyama yala bi kerengere nyana min ni kado ka fo okunyo o kele chefari doye hal bi kado ka fo ni o te ka tani justice boloy no te ka corruption ko keleke mauvaise gouvernance na te ko keleke o mai kado ka fo M5 RP akerera kumina kado ka fo akun uba fa kabla doni mai kado ka fo una fereni dabale bela jeletige ni metalike kado ka fo M5 RP abiseka sigi amina ngora kono tukumina mai kado ka fo obe ame wati mina na manya ka fo ko olu ye tongele mawye bela be olu ni nywanje fa do fe mawro be no olu ye politique mawro ye olu fana keme ka wuli ka jo ka sebe boloda c'est kado ka fo Chokel Kukala Maiga abiseka démissionner tukumina mai kado ka fo ko tobu ka fola Chokel Kukala Maiga il est entre le marteau et la plume tu dois de kado ka fo gwela ko ne abe Chokel Kukala Maiga aboloda ka sabo ke kado ka fo a sinaw aka ja ka politiquement wara be ni olu be a contrôle la bi aka ja ani munu be jere je kulu kelingono olu fana be halni olu ta a contrôle la kado ka fo anuka farite fi da patri fleni ani mi moy kado ka fo nouvelle horizon kono Demba Conte haketo Demba Conte ka sebendu
Demba bi foka walimando be gindo dogono keni le pays akumambe akonobe Abu Safuna Jara angata minye awekado ala mahine na Sumaila Sise akatomba de mimbe na ngwa mako URD jongo ala minye awekado election présidentielle en 2024 eko kene madaele minye awekado Maître Demba daba madaele aisawa Maître Demba Traoré awo tabarikala fasiri ako Maître Demba garsige koni abi na fo ye farachi sabu ambe don mene ko be Union pour la République mimbe na la démocratie nobe URD nabo kofo jongo ala kalata mimbe na le san 2024 ako awekado daba yelelembe Maître Demba ye sabu niye jetemeneke ibaye ka fo maaminu be nanu lukanga gushinywana ina fo Bubu Sise ina fo Mamadou Igor Jara ambe doni mene ko be nunu awekado kiri teke dambu kan dai okuma sa manda dare yere awekado odara procureur général mimbe nabe cour suprême du Mali nabo kofo ule manda dani ma kofo le nunga akoni ya jetemene yelma URD awekado furgumi ngumba kono ani manga ngumba kono mimbi talike election présidentielle ko ma mimbe no be no kambo yelma ni yo bani ndiwa nyingal to misigile nga ya jira kafo ni njei minye Maître Demba Traoré avocat do minas inscrit le do barreau du Mali nabula ministre de l'emploi et de la formation professionnelle ayo fanake anyina na mingo ode kafo Maître Demba assemblée nationale e karo kafo ayo fanake akwame do mine ko bi yelma awai kado Maître Demba anake IRD ka chaboye ka banti zawa sabu niye jetemeneke ningo injabi mimbala awekado ujabi ngoni udone jamana be katata bulu minga ani finye be kashuru chugumi du injabi awekado adone du akoni alaje parti minvle ne no yebulu guru awekado o parti minya awekado amidoni meneko bi akoko ni amangani atorgotorgo yelma abina tayoro jamblinwa sabu minya awekado parti akuglane du klango chama kele Maître Demba awekado ka klambe flana yemi Bubu Sise ka klambe sabana yemi Mamadou Igor Jara o fana ka kla awekado be URD o bo kele ngono ako de strategala minya awekado maaminu be nu ni salugu sanogo nani Maître Demba o tifangelefe nunu yeko beke sabu aminya awekado assemblée okera hali candidat ko sugandi awekado o bela jele okera nga maami be no sugandira awekado kajira kafo ko de Sumaila Sise noroblay URD kono ode awekado Gwanyon Kulubali ale de oye patrike bako Gwanyon naka maube salugu sonugo naka maube Maître Demba awekado anake o salugu sonugo obo ko fugula koro nga minyi Bubu Sise ani Igor Jara olube fandofe ako kuma na mbidoni mena ko bi ne jetemine ke congrès extraordinaire o min no bulu dara awekado ambidoni mena ko ni labangera minyi bela jele bo kalama ako wati kele ndila ambe balika bo mungalama minyi kiriti lama oluko ni wulila Bubu Sise ani kado Igor Jara wulila awekado ulu nofe okana sa minya awekado ni doka ba masa doka nati ya akwa bidoni mena ko bi minya Maître awekado Demba Traoré kene ko ni daile lefle aye sabu ni ngoyi kafo malikiri be chugumi be ba do kafo ni ngoyi mina ban ka ben 2024 majango te nunga se ko kanabo akuma ka chako sobe okuma chefarin ni chekulu giri min turai mimbe awekado se ki kanabo awekado oye Maître Demba Traoré sabu chabo kumvora wati mi Maître Demba Bubu Sise ani Igor kungangu kambo mi nyenya ya nofe nga bidoni mena ko bi na manye ka fiye shurula ni njuko ina manda dare dambe awekado ni vla bela jileka Maître Demba boulevard de daile le fly te boy siraba be aye ale koni abe amamso ka gavoro la abana abi do deke ala kan ni chabobe be jara le pays ale ka fasiri do Abu Safuna o ka bido boli ibunya bala non de Maître afana segena de segena de ukunya segena ngo Maître anga na nywa nega abi afana bi jamana indo Maître Demba Diallo ya ba don ni manyene Demba Traoré ay sinidike awo ay sinidike watike sinidi kono ay sinidike Maître Kabira Amadou ni ngonuna ay akumbe fen jamange awo ni ato manvi ni ma pressé kosobe ay malikeri ba sure ba ka Maître Demba Diallo ni Maître Demba Traoré de confo kelunde kelunde Maître Demba Diallo Demba ko utekelunyi ni Maître Demba Traoré ale ko ni abe URD kono mbado Maître ko ala kan disa angata nyema kado ka telela iba kuru telela no wati ba ndegama men tege do telela le boni sebe minu o twako info gêné kado ka fo de samage ale ka sebeno ku kado ka fo mi metal ke dadu
dumuni fɛnw na n'u nzɛbɛ gwɛlɛyalen bɛ nin waati laban in na o kuma i k'a dɔn k'a fɔ autorité maa minnu ni olu bɛ jamana a ɲɛmaaya la kɔni y'a jira k'a fɔ n'u ma wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ da dumuni fɛnw u bɛ se ka nɔgɔya cogo min na dɔɔni o kɔnɔ tɛ k'i k'a dɔn k'a fɔ a kɛmɛ fɛn min ni a sɛbɛ gwɛlɛyalen bɛ diɲɛ ma dogo de k'a dɔn k'a fɔ k'i b'a sɔrɔ k'a fɔ dɔ bɛ fara fɛnw kan kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ sukaro min bɛ yen ni o kun ye 100 sukaro min bɛ yen ni o kun ye 100 k'a dɔn k'a fɔ o sukaro ko o bɔlen bɛ 100 la k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ o sukaro o bɛ t'i jɔ fɔ 150 walima 180 parce que b'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ sukaro a yɛrɛ bɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ko o taa bɛ jɔ fɔ 80 baɲango la k'a dɔn k'a fɔ a 50 kilo kɔni min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ sukaro yɛrɛ min ni a kofɔtɔ filɛ nin ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a prix a ka ca i b'a sɔrɔ k'a fɔ ko butigi misɛnnin caman bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan i k'a dɔn k'a fɔ ko sukaro ko a tɛ sɔrɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ boulangerie fana na boulangerie la ni u ye buru baarakɛlaw ye olu fana ko i k'a dɔn k'a fɔ ko olu ye grève dɔ boloda sababu i k'a dɔn k'a fɔ farine ale sɔngɔ a sɛbɛ yɛlɛla i k'a dɔn k'a fɔ olu ye grève tile fila grève daminɛ o daminɛna bi i n'a fɔ bi ani sini i k'a dɔn k'a fɔ kununko ani bisakɛ i k'a dɔn k'a fɔ o tile fila o grève o bɛ sen nɔ i k'a dɔn k'a fɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ transporteurs la n'o ye transporteurs ye mobili a bolibaw i k'a dɔn k'a fɔ ko olu fana labɛnnen bɛ ka dɔ fara u ka prix kan don nataw la bɛɛ lajɛlen dabɔ mɛ min kama i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko ka sababu kɛ gɛlɛya min ni a bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen bunakun kan n'a kɛmɛ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen suna ɲɛ minɛ la bi n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ Ukraine ani Russie olu ka kɛlɛ kɔni ko o sababu kɛmɛ gɛlɛya fan caman ye i k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn dɔw bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko autorités sera k'o bila sen kan fɛn dɔw bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ olu tɛ Ukraine fɛn ye olu tɛ i k'a dɔn k'a fɔ Russie lakaw ka fɛn ye olu bɛɛ lajɛlen anw ka jamana in fɛn ye yan i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tigɛ olu dɔw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ko n'i y'a ta k'a lajɛ n'i ye Segu transport ta bi k'a lajɛ Segu i k'a dɔn k'a fɔ dɔw tɛmɛnen na o transport ka bɔ Bamakɔ ka taa Segu dashi 500 mɛ waati min na komi bi i k'a dɔn k'a fɔ ko o kɛra dashi 1000 ye o kuma k'o ye fɛn ye fɛn min ni a bɛ ka gɛlɛya don nataw la masiri filɛ teliya la an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ info jeune kɔnɔ den sama kɛ ale ka sɛbɛn Abu Safunɛ ka bɔ Arayida la ka taa Jalakɔrɔji ka bɔ Jalakɔrɔji ka taa Arayida la Abu Safunɛ ko dɔ farala a fana kan o kɛra joli sabu a kɛra 55 ye a kɛra 55 ye 55 awɔ dɔ farala kan Lasana Fofana an ka foli b'i ye waati sera nka yanni an ka taa fasiri laban in awɔ i k'a dɔn Gawusu n'a ka maaw n'a yamaruya sabu awɔ i k'a dɔn Yakubiya a fana bɛ baara kɛ Gawusu ka ordre kɔnɔ ni waatiw kɛra cogo dɔ la faamaw ma to k'i wele kɔfɛ k'an b'an ka ci la o fana man di o kumana a bɛ ɲɛ an ma an bɛ nin fasiri kelen in fɔ min ye l'indépendant an bɛ sɔnni sigi a kan l'indépendant kuma bɛɛ a ko an ka taa Kayi jɔnya waleya Abu Safunɛ Jara a kɛra sababu ye ni muso in awɔ i k'a dɔn k'a su taara ye ku na dɛ Abu Safunɛ min an bɛ da yarabi Abu a ko nin ko ninnu kɛra yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ yen n'an ko a ma ko arrondissement an bɛ deji n'a bɛ awɔ i k'a dɔn Gajaga n'a bɛ o fan fɛ a bɛɛ filɛ nin ye Kayi région na a ko nin muso in awɔ i k'a dɔn musokɔrɔba ko a su taara ye awɔ i k'a dɔn foro de la a muso yɛrɛ tɔgɔ ye ko Jugu awɔ i k'a dɔn Sidibe a taara ye foro la i ye ko Cɛjugu sabu awɔ i k'a dɔn muso in ko filɛ nin ye k'a fa k'a sogo kɛ awɔ i k'a dɔn bɔrɔ de kɔnɔ ne ka taa fili awɔ i k'a dɔn nin yɔrɔ kofɔlen in na n'o bɛ foro kofɔ n'i ye jateminɛ kɛ waati tɛmɛnenw na muso in awɔ i k'a dɔn ja k'a kun ɲamatun na a ɲinina ka dɛsɛ muso in yɛrɛ kɔrɔ bɛ koyi sabu san 71 Abu Safunɛ Jara muso in awɔ i k'a dɔn a b'o de la a ko ni muso min filɛ nin jɔn ko Ala awɔ i k'a dɔn ko waati tɛmɛnenw na ko a kun minɛna k'a bugɔ a bugɔra maa dɔw fɛ sabu ko muso in awɔ i k'a dɔn ko maa dɔw min n'u kun bɛ fɛ k'a jagoya sabu jɔnya waleya min bɛ awɔ i k'a dɔn ko f'a ka sɔn o jɔnya ma awɔ i k'a dɔn min ni awɔ a bɛ sɔrɔ buruju fɛ yalima sira wɛrɛw fɛ awɔ i k'a dɔn k'a ka sɔrɔ o la muso in ma sɔn awɔ i k'a dɔn k'u y'a minɛ awɔ i k'a dɔn ni k'a ci a waati tɛmɛnenw na o yɛrɛ kɔnɔna na ko dossier min bɛ awɔ i k'a dɔn k'a bɛ kiiri tigilamaw bolo wa maa dɔw yɛrɛ bɛ yen olu minɛnen don awɔ i k'a dɔn ni k'u datugu n'a fɔra k'a fɔ o muso kelen awɔ i k'a dɔn nin jɔnya wale sira de fɛ san 71 Jugu Sidibe k'a taara sɔrɔ awɔ i k'a dɔn foro la awɔ i k'a dɔn a su tigɛ bɛ ka don awɔ i k'a dɔn a su de tan bɛ ka don awɔ i k'a dɔn bɔrɔ kɔnɔ ne k'a fili awɔ i k'a dɔn foro la Abu Safunɛ k'o ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ maa kamana guwa o tuma an bɛ dugawu de kɛ Ala ka hinɛ k'a dayɔrɔ nɛɛma ne k'a fara silamɛsuw kan fasiri filɛ l'indépendant o ka bidon bɔli Abu i bonya b'a la nka o tɛmɛnen kɔ min ye awɔ i k'a dɔn k'a datugu ni min ye o de ye ko awɔ i k'a dɔn colonel minnu bɛ yen a bɛ colonel 5 olu de bɛ anw kunna bi nka 3 bɛ yen minnu awɔ i k'a dɔn a b'i nafɔ k'u ni sokɛli awɔ i k'a dɔn u ka ji tɛ fin awɔ i k'a dɔn da kelen na min ye maa min ye nin kibaruya bɔ k'a bin a bɛ sɛbɛn de kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko le témoin nka olu fana ye awɔ i k'a dɔn sɔnni sigi maa min ka kuma kan o de ye awɔ
i k'a dɔn Seku Tunkara ye urgent les politologues o fana ye sɔni sigi o de ka kuma kan sabu o y'a jira k'a fɔ ko colonel Maliki Jaw Modibo Kone ani Sadio Kamara a b'i n'a fɔ ninnu ye maaw ye minnu ni awɔ i k'a dɔn Choguel k'u ka sɔ tɛ fi awɔ i k'a dɔn da kelen na o kuma kunnafoni awɔ i k'a dɔn an bɛ a jɔ nin yɔrɔ la sabu waati ale sera o kuma na an b'a da nin yɔrɔ in na i bonya b'a la o tɛ ɲɛmaa i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ foli kɛ an bɛ waati kɔni a bɛ ka se k'a dɔn k'a fɔ an bɛ foli ni tanu waati na Jibril kun ko k'an k'o kala o de ye nin a fasiri a tɔw b'a kɔnɔ sa mais Jibril a bɛ États-Unis a dɔw b'a kɔnɔ sa mais ale bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a nafama yɔrɔ a bɛɛ ye nin ye koyi a bɛɛ ye nin ye mais jateminɛw tɛ a banna analysew don Ala k'a ni sababa bɛn waati kɔni sera waati y'an dan dɛgɛ ma o kuma ni Ala sɔnna sini e ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kɔnɔna na ka foli lase kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ ma